Jara transport ka baaraw seginna ka daminɛ an balimaw aw bisimila Malaktu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Bi an bɛ tarata donna janvier kalo tile 6 nin ye kunnafoni telima ye ka da dugutagala bɛɛ lajɛlen tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɛlen bɛ ka Jara transport ka ale dugutaga kanu. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Jara transport ale baaraw daminɛla kabini bi ko billet feerew daminɛla ko wa dugutagaw olu bɛna daminɛ ka kɛ ni alamisadon ye janvier kalo tile 8. K'aw hakilila jigin k'a fɔ Jara transport a tun bɛ kalo 4 bɔ ale ka baaraw kun jɔra. O sababu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ jatigɛwale tabaw olu kun kɛlen bɛ ka bingalikɛwale ta siɲɛ caman ka ɲɛsin Jara transport ma walasa ka dugutagalaw ka olu ni lakana. Jara transport septembre kalo tile 8 san 2025 ale ye laɲini kɛ k'a ka baara bɛɛ lajɛlen lajɔ walasa ka dugutagalaw ni lakisi. Nka kalo kelen o kɔfɛ ja dɔw yera bɔlɔlɔsira fɛ ni o ja in kɔnɔna la Bina Jara de tun bɛ o la ni ale ye jatigɛwale tabaw olu ka ɲɛma dɔ ye. Ale bɔra a ka o ja ninnu kɔnɔna la ka yamaruya di Jara transport mɔgɔw ma ko olu kɔni yafala u ma sisan nɔ ko u bɛnna fɔ la. O kɛra ka bɛn ni octobre kalo tile 17 ye. Tile damadɔ o kɔfɛ Jara transport kun ye a boloda k'a fɔ ko baaraw bɛna daminɛ. Nka Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɔni tɛ ko bɛnta ye ka kɛ ni octobre kalo tile 22 ye. Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère du transport olu ye sɛbɛn bɔ ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko Jara transport ko olu kɔni ma yamaruya d'a ma a ka dugutagaw daminɛ. Jara transport kɔni tun bɛ o gɛlɛya in kɔnɔna la kalo caman nka ka kɛ ni bi taratadonya in ye janvier kalo tile 6 Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye yamaruya d'u ma k'a fɔ ko u bɛ se ka boli daminɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkannaw ma. O hukumu kɔnɔna la u ka billet feerew daminɛla kabini bi wa ko dugutagaw olu bɛna daminɛ alamisadon janvier kalo tile 8 san 2026. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn sanga wɛrɛ.